Bismillah Arhamani Arahimu Alhamdulillah Rabbil Alamina Ala koni jomi bara min namina ni ba fe ka barka sore ka bara la nyinama ya kono ibi shinji ni Allah subhanahu wa ta'ala to barka mai mami ya folo a chamanje mami mulo abi laba mami mulo dabe laba ma amma jiji no to de folo wala ni ko bi asimi o banyi ni ko bismillahir rahmanir rahim o kachande o yini lagra farale yon wadda kurnya kele arafu wolofla ayo ala kwa yini lagra dlaka ba arafu wolofla la modu kama basmala kadwa kun ketle wolofla nye sangolo firi wolofla duguma faray firi wolofla anyaji hino makile ye am soroka soli akakira ka bajo aminata dave una souza manji dave unga sababu nyuma barakekum ayo namu Muhammad Amini ala kwanga soli aka hada madeni jine kwanga soli Muhammad kwa kuna zor la ka shin kele kwali Allahu na ka melega bi soli ka shin ta koni soli ala kira ka shin ta ala kwa na ka melega bi soli ka shin keme ni soli ala kira ka shin keme ala kwa ni melega bi soli ka shin baklinde naye mami ja sole ala kira ka naye je ki lafiya ala ko na ka melega obi solaka o baye ayo namu almami ba ka wajigani ma wawere la brawle arrondissement na Ségou region ayo ninga kalande Demba Koyate ayo ana kanuba amidu sinago na anzigira shina kile bora fami be bulo shina yema bulo shina yoro mena ayo sirifia bora endeo amen nazara kwa kalula mois de décembre aywa arabu ka kalo ko Muhammadu bangina kalo mina mauludu aywa namu biyo tile konondo kani soja ka ala kira nani kumbe davebe ambe mindo anande mindo ili munu batinu ya fanye ko dave bashegi me ala de fe ko ambi kele do bashegi ami kele mi ko e jeni la garae ayo sanga ba wolo vla firi wolo vla no duguma fara wolo firi wolo vla ayo femi me olu ni nyonje ami minye anandi minye ami mi sebene andi do sebene
kwa be farale nyonga ko e kiline ale alaka dawe na ay minga Muhammadu koso ato ba wolu la ni keme konondo bi konondo ni konondo me ko fembe olula ko ni ko lumo ko je wal malagara ku ba fu mo me folo ni ala ko ya beke Muhammadu koso mi Abdoulaye bin Aminatu de nabila bari ma modedu ayo ka bon nyuma na o mangale ka ka nyuma yo de ka gele nge Muhammadu mora nyuma mbila afayamba na bayamba akera nyuma nyi kaka nyuma nga nyuma e kira kema sabani tani fila chira nga bede chira yoro doma do chira duguma do chira jamana ma nga min chira dave be makake here oye Muhammadu Lamini de Muhammadu Danaya Mogo okuma on bi min do anande min do ukacha ko ko so ala kira sana yele nawo ama yele seli kamao seli kunda yele ku da mai ala ko ni fen la ma ko so kina jirala akwa be jirala mina o Muhammadu di ko bari ni fen la ma ko so na jirala David Bashiri abe okuma ambi solaka ambi soli munundo soli kacha ambafo Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima kulik wala katibi lima sabak nasir lihaq bilhaq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi akadirihi wa miqdarihi lazim aywa lumba na yinja ambafo Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adadan ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawamin mulkila na yeba fo ya taharli mal wal ma ya taharli ilmi doni wal ma nafulo nunu ye dalairu sori korobaw ye wali Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin asabiku lil kalki nuruhu wa rahmatan lil alamin shukuruhu tabako ko ni sori nafulo soyi Muhammadu kodo nazol ala kiraka sigi kumbe foka barka dunda oye kabi jedara tanu be kan ake wali mangala odi ala firbi minji anma ayo mali laya kabako ala ya zonde mado soroi ka jamana kono fi faso jamana mado oye koba de mabeka nga ala fo nayi ka barka da wati be ni hagli jigina nge ale o mawdo e bashirande ayo o kuma nazira nam bashirande ambi fo ayo nam ola bamanongo ko de ma nyuma adi ma sema nyoronye ni be jiriti ko nyuma abake madu goni bata ni nyuma nyana deme ba nyuma munun bila munungo ala na ala kira usmani sherifu madani hagara munungo ko ansar ambe ala na ka kira ko ambi ko olu dirufu olu de ma baw ye folo bari ala kira ya fo imo ke yamani masaga nana tubi mina bulo domina kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abino bla sira aywa yamani masaga kira ko aka yele nyameka ku ba bla sira akwala kira ndese wala ebe duguma gata mai sira ne ga yele nyameka kebe ne bla sira ne tese ko ke kira ya deli ka sabo bla ka deli ayere la nyameka ya bla sira yoro mina kira ko sabo ma niya ya kwati la nyameka ko ne buye ko sondo sabo ma jira aula ma shike ma bado ko ne ere kara ma baye siga bola mani te ma bado ma
maaba de bɛ maaba dɔn am sardine farafina ni farajɛla an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Sina k'aw barikada sani an ka tɛmɛ ni Mali cɛkumaw ka baara ɲumanw ye minnu balola u ma kɛ k'a tiɲɛ n'u donna dugukolo jukɔrɔ an bɛ olu minnu ka barika la ani minnu balolen bɛ dugukolo kan n'u ma kɛ k'a tiɲɛ kɔlɔsi kamelenbaw n'a fila jɔbaw ala tɔgɔ gundotigiw ko don yiri gundotigiw ko don cɛbi saba gundotigiw ko don tirabu gundotigiw ko don abajada kɔnɔ nin bɛɛ ye dɔnnitigiw de ye minnu bɛ se ka jirijala yɛlɛma k'a kɛ jirikɛnɛ jeli alimami tununa maligiden baba amiriden achata amiriden konte amiriden abdoulaye amiriden fatmata amiriden ida amiriden tungara kuni jenge kuni muri adele me shegu nga olu ma sa dɛ olu ti sa mba laji mode Haidara Sherifi Bakar mode ka bonna bugu aywa Haidara Sherifi ka biya mi barka da ini dewi aywa yaro ni barka da fay hali dongo ne dara la muna aywa je gere de dumo yibo la de Haidara note ala bi maso nga soni ka cha de faraji be sonu no nyonje aywa arabu ye dosara magan kafiru ka sanu mure kelen nama kwa ka ta ala kira awa balema kan ne no ye sidna ali u ba sara ni sanu mure a tara sidna ali kasu nam kabi sogoma fo seli fana bina se u y'a wele ko yala ko kuma cogo jumɛn lo ni tɛna se ka a neni i t'an ka nafolo d'a ma an ye min d'i ma a ko a y'a ka nafolo minɛ bari ne ma neni cogo sɔrɔ ali la a ma neni cogoya la ayiwa nam maa bi neni n'i yɛrɛ jogo de ye n'i jogo ma kɛ k'i neni i muso bi kɛ k'i neni i bi neni n'i muso ye n'i ma neni n'i muso ye i bi neni n'i denw ye a ko wa neni cogo tɛ ali la ne kisi a y'a ka sanu minɛ ayiwa nam fa de y'i bolo kɔrɔta ya maliya bangoni na Bamakɔ ya ne ni aw minnu ye denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn fɛ jɛni y'a mɛn k'a fɔ ne ni muso dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ɲɛnamaya kɔnɔ ani bi cɛ o ma mɛn n'a ma fatu o alakira ye sahaba dɔw ko fɔ ko kabakuru benna u dala kabakuru bɔra u dala mun na n k'u y'u yɛrɛ jogo de fɔ an ye nin fɛn in kɛ e ala kama ni tiɲɛ don ala an b'o n ko disiransamu ye maa yɛrɛ de ye jogo walahi basi da mɔden Haidara ayiwa nam ni jaw kili filɛ ayiwa morikɛ min y'a dɔnkili da n'a tora anw bolo o ye didiba umu fade ye Seko Muhamadu Abdullahi Suwadu ayiwa fulaw ka Muhammad bi Hamad kar ɗo ŋañorɗo afo hoore weli ñakade daneji danejo Hamad nangiɓe waɗi yaade kan jello afo ayiwa afo galle bamadan de ayiwa ini ñe kabi jiɲɛ dara ma nga ɓe ɲɛfɛ mɔgɔ de nɔfɛ o fadenw bɛ ngɔ min bɛ ɲɛfɛ ko don n'i ba sɔnna i bɛ bila ɲɛfɛ n'i ba ma sɔn n'i ye mɔgɔw ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ i bɛ taa dunan dɔ de bilasira n'o tɛ i t'i bila ɲɛfɛ abada an kɛ Sɛrifula Mali dugukolo bɛ barika da e ye diɲɛ ye cɛsiri de ye dɛ n'i m'i cɛsiri i bɛ minɛ ka di cɛsirilenw ma wali i ka tugu cɛsirilenw na ka nbala ye ka yaala u nɔfɛ ka kɛ ciden ye sani i saya cɛ e ni t'a foyi la o tuma kasara dɔ b'o fana na o kasara i kelen b'o de ta i ni maa ti jɛ k'a ta ni fakunna i ma se ka foyi ɲɛ i yɛrɛ ye jango k'a ɲɛ maa ye i ɲɔgɔnna dɔw watiri b'olu bolo dɔw ka wari bɛ ban la dɔrɔmɛ tɛ e kun o doni ye jɛn da ye ni fa ni ba t'o ta i kelen b'o ta siribikɛ min cɛsiri la
cɛsiri bi dɔn faso la fɔlɔ de ni faso ɲɛna i bɛ taa baso la ni baso dilala i bɛ sɔrɔ ka taa furusow la i ye minnu den ta Aidara i fa y'i bila sira min kan i tor'o kan a ko n y'i di Ala ma Aidara hala banabaatɔ a k'i kana na lajɛ ne y'i bila sira min kan taa ye kana siya bi n y'i di Ala ma n'i ye maa o maa ye ko maa sɛbɛ don ko cɛ jɔlen don ko Ala mago bɛ cɛ min na a jateminɛ dɛ Ala fɛ teriya ka gɛlɛn dɛ Ala fɛ teriya ni hadamadenw ka teriya kelen dɛ Amidu Sinayoko Ala ka teriya ani mɔɔw ta ka jan bari hadamadenw ni n'o kɛra teri u t'a fɛ tɔɔrɔ k'i sɔrɔ o tɛ Ala ye dɛ Ala ka ɲumanw o bɛ dɔn cogo di ni gɛlɛya ko dɔ mana e tɛ dɛ maa sababu bɛ kɔlɔsili de kɛ foyi ma gɛlɛya nin bolo fo darula ka na fo darula ka na yɔrɔtigi mɔden kulo b'i la a bɛ fɔ ko jarabi Aidara k'a daminɛ Moti i bɔlen ko ye faso la tamani ka se Bama Worofana fɛ fa sɔngɔ a bɛ Balayi fa ani Tagila fa Worofana ani Sifi Madu Kaso Valaji Haidara Bona kana Bamakɔ yan o kɛra anw ɲɛna sa Usmani Serifu Madani Haidara Araidala ya polisi y'an wuli ye don caman ne sigi ko fɔlɔ i ka so o kɛra 96 a barika o don sigi ko filanan o kɛra 2009 mɔlen Libe bi ye sigini sabanan ye bi ta tɛ sigili kundala jan ye président Mado Nazaraka la kana ko daminɛ bari min m'an kunkolo n'an ka cɛ diɲɛma ɲumanw kama an bɛ ɲɛnamaya de kɛ sa k'a fɔ a tɛ ban Aidara Muhamadu Abdulayi Suwadu ye dɔnkili nin na ɲɛmina anw ye dɔnkili in t'a nɔfɛ banbadɔ cɛ 7 n kun b'a nɔfɛ olu de tun bɛ nkɔni fɔ a ye a n'olu bɔra Hamdalayi Masinɛ Seka Amadu Kaso Seko Muhamadu Abdulayi Suwadu ale de ye yarabi sali da o de y'ale ta ye kira Muhamadu ye so 3 kalan yarabi sali la Ala ko Jibrila k'a fɔ Muhamadu ye k'a kana a yɛrɛ tanu k'a tanuba bɛ kɔ kana o kira ye yarabi sali bila so 3 Muhamadu Abdulayi Suwadu bɔlen o ye yarabi sali walafi k'a kɛ so 100 ani so 10 ye o kuma yarabi sali ye so 100 ani so 13 ye a nana nin cogo la Seko Muhamadu Abdulayi Suwadu y'a fɔ a dalen bɛ bi na hali sisan n'i sera yen i b'a sɔrɔ dɔ sojuru ma kaburu kunna Aidara mɔɔw tɛ kelen ye n'i y'o mɛn maa min fɛ i b'a sɔrɔ o tigi de tɛ fɛn nɔ angɛ mɔɔw tɛ kelen ye o bɛ kɛ cogo di o kuma Ala bɛ dɔ ka ɲuman sara ni juguman ye wa ni mɔɔw kɛra kelen ye mi barika de ka élément ye i kanuba bina fu Fofana ka bɔ Dɛnɛnkura Kanijo Mbalo Maga ni Kumambaga Lenge Jaba ni Sokona Jaba Kanda Mudu Maga Jaba Kina Mudu ni Sokona Mudu Shabara ni Mudu Laboroka Kabala Banyu Ali Shirawali Sibi ni Navara Kamara Tabu ni Navara Kamara Nyege Banya Kamara Maga sa Juwadu Fofana Boygile Tapaka ni Fobali Jumle Maga Saba Mode Aidara Bashi Dande an woni kai mori kamele ka dɔgɔtɔrɔso jɔ k'i faso jamana dɛmɛ an y'a fɔlɔ ye e de bolo dɛ
ajara ambo barka daye fi sabilillah ko alaka jonga furake amara bla ye dongli na yemina adara mor kamale mawde kama mun nyafo alay ka ke alay ka to alay ka do alay ka nyini alafe ala sona ubulo kolosi kamade maw kodo nafla joba manja ganyal mami tara margide nega koru darame be pana kajo faso jigiya koro olu de kodo kajo baso jigiya koro kajo fuso jigiya koro kasoro kajo jamana jigiya koro kabako femi ye mali soro aywa I wuli kajo mingerala ka fo I bolo la ay ho ka jamana deme ay dara anya ya nyame aywa Saukini fle ka alaka Qur'ana kala ka kitabu kala o ya soro an ga sada ture be segu aywa Umar ture deno o do ba ko karisa makala o ba fo mamunu ye munu da fa mbe aywa no do makala njama nga o dalwa o ti dalli sidi ba bismillah ma bi kala chama ke o dalu fana yele ngwa fara iga kira mo ko nabi ma ko vi muhammad ka siribigani ilmu batinu inshu siribigani ilmu zahira inishu abesor mandi norotigi mole probila namu Shidiable be balola ka wo shi be balola bari shek shidia wundi sa Karama Musa de bia Alaji Musa de Batata de ningi nanga jam galle flo ko te gayna ko na fara gayna ko misigana ko te de bagena ko te saka gena ko te gayna ko koro ngengeni kala adam de ngengeni kala manja ni fela ay dara ni ñe ay wana mu norotigi mode klobila mori kamano nga fiege jiri klobila Mani ko la ilaha illallah fara ko ne ga bisa je puma ya ni la khara puma be ngele shana hamala e chew dane ni ne ko me nyoro ishade
Haidara ni kira mɔden kɛra min ye alisilamaya kɔnɔ diinɛ na o bɛ bɛn nge olu de ta don olu de ta don ko in y'olu de ta ye Mahamadu ye danfɛnw na fɔlɔ-fɔlɔ de ye k'a sɔrɔ dɔndaw ma dɔn kɛta ma kɛ mɛnda mɛmɛ fɔta ma fɔ yeta ma ye se masa ko ale y'a dilan a ka masaya kɔnɔ san 70,000 sigiyɔrɔma 70,000 ale b'a la k'a filɛ n'a ka masaya ɲɛ de ye k'a sɔrɔ foyi tɛ yen a bɛ dibi la a bɛ ɲɔ i komi kadalikisɛ juhuruhu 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 nɔrɔ o de kosɔn se masa ko n y'a dilan n yɛrɛ nɔrɔ de la takuma ka sɔrɔ ka bɔ Mahamadu la e ma ye n'i ye takuma sigi yeele la a bɛ sa n'i y'a sigi tile la a bɛ sa takuma ba ye nɔrɔ de ye a sɔrɔ ka fiɲɛ da ni fiɲɛ sumalen ni takuma ye ɲɔgɔn sɔrɔ ji bɛ bɔ ji dalen kɔ ji kanga o de kɛra dugumakolo ye bɔgɔ adamaden yɛrɛ d'a ma o de ka Ala fɛ ji ni bɔgɔ tasuma ni fiɲɛ Haidara Seydina Tɛmɛ bɛ yan wa bani den ila namu almamba iko kuti kena pude fiyo ewa namu ni ya mesa kunkolo tɛ wa Haidara almamba no ko barka yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di de barka bɛ ɲini cogo di de barka bɛ adamaden la cogo di de mɔgɔ b'i sɛmɛ barka la cogo jumɛn de namu almamba an bilasira i k'an bɔ dibi la i k'an bila kɛnɛ kan barka sɔrɔ man di ayiwa namu barka bɛ yen dugawu bɛ yen barka namu maa ba de b'o ɲini i balalen kɔ i yɛrɛ bɛ min ɲini a bɛ fɔ o ma ko dugawu nka ni kɛlen dugawuden ye i b'a sɔrɔ barika de b'i la fɔlɔ n'o tɛ i tɛ se ka kɛ dugawuden ye cogo si la ayi i t'o ɲɛ o i tɛ muɲu k'o sɔrɔ o nkɛ n'i ba ye barika ɲini ka bila ɲɛ n'i donna baara min na min y'i kalanbaa ye k'a daminɛ dɔnni fan o fan na ka taa bila bolola mɛcɛw la min y'i kalan n'o y'i karamɔgɔ ye n'a bɛ fɔ o ma i karamɔgɔ i bɛ muɲu o kɔrɔ de k'o bonya n'i y'o bonya n'o nisɔndiyara n'i ye bɛɛ hali n'a ma dugawu kɛ Ala y'i barika don i la ka ban i ye dugawu sɔrɔ da tɛ dɛ ni maa ma dugawu ko kɛ hali n'i si bɛɛ kɛ dugawu la ka k'a ye a ka di i ye dama i bɛ dugawu k'a ye n'a ma dugawu baara kɛ zéro de b'a da wa n'i ye maa danga hakaza a b'o kelen na n'a ma danga baara kɛ f'a man di i y'a danga i ma fɛn kɛ Haidara i ba ye baara min kɛ o dɔnna n ko ale tora a cɛ bolo sigi la i n'a fɔ muso min ma bange fiyewu denmuso kelen min b'a fɛ o bɛɛ balima wɛrɛ bolo min kɛra cɛ ye Usumani Sɛrifu Madani Haidara fa ko n y'i di Ala ma o bɛ kalan
donc a kɛra ten ne komi den muso min ma bange basi t'a Haidara o ye Tati de ye Tamani o ye Balaba balimamuso de ye o ye Mafama balimamuso de ye so dugulen ɲinɛ Haidara i ni ɲɛ Haidara Njaro filɛ a bɛ fɔ dugukolo bɔlaw de ye ni diɲɛ fɔra maa min ye bɔlaw don mɔgɔw bɛ sɛmɛ olu de la barika ni dugawu olu de bɛ jɔ jigiw kɔrɔ Njaro filɛ a fɔra Hamadu ye komi e cogo a fɔra Lagaraw fana ye komi e cogo Usmani Sherifu Madani Haidara Mafamande Namu Almamba a fɔra Samba Segu de ye u k'a ma Samba Segu Bubu Musa Sheku Sala Samba Sala Sidi Sala Sala ali ɲɛyibe karampe a bɛɛ lemɛ min na a bɛ wura Bubu Njaro filɛ a bɛ gogo de wele dɛrɛ yeye kɔla nuhungɔrɔ Hamadi kɔla nuhungɔrɔ Amadu kɔla nuhungɔrɔ yawa ka bɔ Worongiya Masina Sheikh Amadu y'a sɔrɔ diinɛ bɛ yen a y'a sɔrɔ misiri bɛ yen Sheikh Amadu Gorko Belal Bubu Tam Belal Bubu Saidu Bubu Amadu Bubu Bubakar ni Hamadu Bubu Sufrullahi Dane Hamidu Safrullahi Dane Hamidu ko Arhamani Dane Hamidu Hore Ibuke Dane Gurwadi Janari Julo Tobe Wallobo Aisha Sheikh Amadu abe hamdallah Chesir bo biya ne faso dɛmɛ baw biya jamana dɛmɛ baw biya minnu b'u faso fɛ olu biya ka fɛn ɲini ka fɛn sɔrɔ o ko tɛ k'a sɔrɔ i mago b'i faso la o de ko don ka k'i faso fɛ an ka mɛn olu de ma sondo biya Bashiri de Ba Musa de Ba Gawusu de Fatama mɔden kɔni ka bɔ anw fɛ Sɔla Segu Moribo Keita Sondo a barika ye Segu dongo suma siya o siya a bɛ tɔni kelen fo fɛn bɛ dunda la bilahi lawale suma a barika Kanga Musa mɔden i mɔkɛ taara Maga hiji la saa min na ani tɔni 13 de taara sanu na Mandinkaw ko a taara ni jamana sanu bɛɛ a ko sanu tɔ bɛ Manden yan k'a ti ban yan tun yɛrɛ o y'a sɔrɔ bi ma se o Seydi Ba bismillah